aw ni ɲankuma filɛlibaga cɛ n'a muso aw denmuso ani aw balimamuso mankan don Laliya Sisoko awa émission mandi do an k'a ɲɛfɔ donc bi an bɛnale kuma AES kan ani CEDEAO donc retrait min kɛlen no an bɛnale an ka bi babu sigi o kan donc invité dɔw b'an bolo bi an bɛnale kuma di olu ma u ka u yɛrɛ ɲɛfɔ donc an ma daminɛ Sheikh la i ni ɲankuma Layla ani ɲankuma kɔri basi t'i la basi foyi tɛ n na Ala kana basi k'an si amina rabi i bɛ se ka i yɛrɛ fɔ an ye dɔɔni voilà ne tɔgɔ Sheikh Keita ni ancien ye kɛnyɛrɛye kalansow la donc comme yɛrɛ y'a fɔ cogo min na an nana an bɛna baro kɛ AES ka sortie ka CEDEAO la ni Ala sɔnna voilà ok donc an bɛ kuma di an ka invité filanan na i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye i yɛrɛ kan merci beaucoup d'abord on bɛ awa Jani ML.net ML bɛɛ lajɛlen fo ka daminɛ comment dirais-je Kasim ka taa se technicien ni journaliste bɛɛ lajɛlen ma n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen a bɛ faso jɔ baara min na hali bi Ala kana u dɛmɛ d'abord ne tɔgɔ ye Sibiri Kone je suis le président national du mouvement Le Mali ma patrie bi thème ko n ka kuma AES ni CEDEAO ka problème mais pour le moment par rapport au retrait donc c'est un thème sensible, c'est un thème d'actualité vraiment on va faire amna babu amna ndado babu mina ala ka ni saba be amna kuma mu fo ya amba fo ala ka ke jamana joli kuma ye amba fo awniche c'est donc amanga filibagaw fo dante foli mina u ka lajɛli la donc amina adamine an ka ɲininkali fɔlɔ an bɛ o thème civil la sisan question fɔlɔ ye e yɛrɛ hakili la mun de ye AES bɔ CEDEAO la merci beaucoup kuma diyara n ye kosɛbɛ d'abord an b'an ka jamana ɲɛmɔgɔw fo min ɲɛmɔgɔya bɛ Asimu yɛrɛ bolo bi le général de corps d'armée d'abord an bɛ tigɛ kɔfɛ dɔɔni je crois que nin ye ne chef la ka passer la ka ta plateau in sanfɛ par rapport à la situation du Mali AES an ka jamana ɲɛmɔgɔw nana transition na coup d'état kɛlen min kɛ olu nana transition na CEDEAO jɛkulu min don a sigila depuis en 1974-75 c'est-à-dire a bɛ jamana minnu b'a jɛkulu kɔnɔna na a bɛ fɔ aw ka jamana ka ɲɛtaga a n'a a ka sɔrɔw o de bɛ c'est-à-dire o de kumaw bɛ fɔ yen a n'aw ka don ɲɔgɔn na o de bɛ fɔ CEDEAO kɔnɔna na o de ye sariya ye mais jamana ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka souveraineté b'i bolo mais aw bɛ fara ɲɔgɔn kan fɛn o fɛn ye laɲiniw ye fɛn o fɛn ye jamana ka sɔrɔdaw ye a bɛ se ka o baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min pour que jamanadenw ka lafiya donc o siratigɛ la coup d'état kɛlɛ an ka mɔgɔw nana min ye Asimi n'a ka éléments ye les 5 colonels u nana min kɛ donc CEDEAO de ko sisan olu ma sɔn olu ka nali ma donc pour parler au cayala pour aller plus rapidement donc kumaw cayala rencontre kɛra émissaires caman nana u ma se ka bɛn ko la donc de ce fait maintenant CEDEAO de ko bɛ embargo bɛ Mali kan donc embargo bɛ Mali kan embargo in min y'a to c'est-à-dire ni kuma yɛrɛ min ka fɔ nin waati kɔnɔna na je vois que certains Maliens ils sont avec la CEDEAO les idées de la CEDEAO je ne sais pas si n'olu bɛ ni olu ni anw bɛ Mali kelen kɔnɔ quoi je crois que la CEDEAO elle est là pour pouvoir maintenir le calme la paix et la libre circulation entre les personnes et leurs biens dans les espaces de CEDEAO avec coup d'état kɛra waati min na o ye embargo bɛ anw kan yan est ce que a bɛnna Asimu de kan jɔn y'a kɔlɔlɔ sɔrɔ c'est la population c'est le peuple malien y'a daminɛ o bɔra yen Niger nana fara o kan o bɔra yen Burkina nana fara saba les trois peuples là olu de y'a souffrance kɛ fo ka taa se fo u y'a wuli a ko ka an bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ ka jamanaw ka hɛrɛw an'u ka sira jamanaw ka ɲɛtaga siraw k'u kumaw fɔ ni coup d'état kɛra moi je crois que il faut aller toujours avec le dialogue ça vaut mieux de faire la sanction et vous voyez maintenant quand ils ont fait tomber la sanction a ma dan ɲɛmɔgɔ kelen ma bilen parce que population de b'a a kɔlɔlɔ kɔnɔ hali bi les trois pays là an ka peuple b'a a kɔlɔlɔ kɔnɔ parce que a kɔlɔlɔ tɛ se ka ban maintenant o siratigɛlen o kɛlen kɔfɛ u nana sanction wuli
parce que olu ka laɲini ma sabati ne hakili ni bi do jɛkulu la a bi do jɛkulu la bɛɛ lajɛlen ka intérêt de kama mais ni jɛkulu taara ye k'a fɔ ko jɛkulu nafa bɛ ka sinsin fankelen de fɛ vraiment il est temps k'i ɲɛma jɔ i k'o ko sɛgɛsɛgɛ i ka se ka bɔ o jɛkulu kɔnɔ o de siratigɛ la anw ka ɲɛmɔgɔw y'a décidé k'a fɔ n'a tɛ tiɲɛ fɔ an ye fɛn bɛɛ fɔ aw ye an de b'an ka jamana situation dɔn moi je crois que on a dit également chaque pays est souverain. Et chaque pays est souverain parce que il y a une situation de raison pour laquelle nos autorités ont dit et la situation du Mali, c'est l'insécurité. C'est la guerre là. Est-ce que c'est la guerre in et moi je crois qu'aujourd'hui c'est là où nana au stratégique là AES nana au stratégique là pardon AES nana au stratégique là nos chefs d'état là ils ont pris le taureau par ses cornes. Je crois que anga mune force ça est-ce qu'en réalité ni AES kodedo na soro ni CEDEAO ka intérêt ko no kodedo ou bien ni peuple malien ka kodedo ou bien les trois pays là nous luka kodedo ou luka intérêt kodedo CEDEAO te sega na Mali mablé donc ya ka force ça jaw segli ro bo fo anga sega na jaw ore on a intérêt table lui intérêt de l'eau parce qu'on a vu aujourd'hui on lui fait un cas c'est tourné là-bas je salue nos chefs d'état le président nigérien a dit clairement en avion on est encore blé en métrade a bella jelenga fia ko maliko jamana saban signon ko fait décision na tunu ka fo année c'est na baraka nyon faible et c'est on a dit dans les règles c'est là où règle corona ni fait que la namidia ibiga demande déposer boli demandé au fora bayna. Moi je crois que le Mali aussi a respecté ces normes, ces trois pays là aussi ont respecté ces normes là et je crois aujourd'hui que ameilleur minabi c'est là où mo kan la jega fo jamana nunu anga nunu tout vraiment c'est-à-dire personne ne doit déterminer notre destin mo shimanga anga chine sigi siraira auna ni on vraiment so siramima. Je crois que c'est très simple. Jamana fait mégani pour porte-parole au bel de demanda intérêt de défense sur dans la structure de la CEDEAO utiga jamana waraga défense gere au bugu yega jamana deunga intérêt au bugu de défense et si nos trois chefs d'état ont dit que nous fera bugu jamana deunga intérêt de défense en créant une organisation qu'on appelle l'AES, moi je crois que au kanake nunuma auka bo à me continuer si réellement si c'est l'intérêt pour l'Afrique. Si ce n'est pas l'intérêt pour une partie de l'Afrique, mais si c'est l'intérêt pour l'Afrique tout entière, on doit les laisser. Donc, c'est monsieur Ami Foro là, oyoé. Ok. Famille sur là. Donc, Ami c'est gana chèque là. Oui, là. Voilà, et déjà, Nebe Foli là, c'est Alsa Jani Barakela Bela Jelima. Et sincèrement, ni dibasou nous kain parce qu'avec Bamanakana, mon chama Nebi non ni anganyamo be kuma fo nasarakana uta famuya quoi. Donc ni ayan wuli kan plateau sugu si am fina bi kan na fo jamana de bi se ga don fitini famuya ko la to komna déjà comme ya photo comme na ko débatteur et CEDEAO créa en 1975 donc a créa ni objectif flade la libre circulation des personnes et leurs biens, c'est-à-dire jamana espace kono na jamana munu organisation créée olu jamana kono do bi se ka voyager ou faire ma tour na jamana beni ñokonche munu yi membre yi ani ou ka bulu fe mu bisi ka circuler tour muna no ga marchandise yi kasro sani fere kasro gele amadu akola. Je pense que aussi ki kuyi avancement chama bakero la parce que déjà visa te CEDEAO jamana ni ñokonche donc ni ga carte d'identité bi bulu je pense qu'il va voyager sans problème. Bon halo yere gele awdo bulu la. Maintenant, et après CEDEAO, on a un protocole additionnel de Faraouga et statut nous règlement quand espace qu'on en a ou bonne gouvernance ani démocratie de défense. Donc on a un politique mayor ou protocole additionnel. Donc dès que vous fera là quand on a eu fort CEDEAO si vous n'en que nyamo munu rebe CEDEAO kono yenno ou luka intérêt défendu. Alors qu'à la base, à fora de quoi jamana kono deum be se ka lafia tugumuna espace kono na jekulu isigira o de kama jekulu isigito Mali jamana sama mega fono AES jamana wi ulu be membre fondateur udi ulu rek jamana nyemo munu à l'époque ulu de ga idée fait CEDEAO kunyi maintenant ni organisation créera effet
a ka tila kana kɛ menacer i ma tugun donc il faut beaucoup faire attention mɔgɔ si tɛ organisation dilan k'a fɔ ko i ka bɔ a la ko ka di ye CEDEAO bɔli a man di mɔgɔ si i ka bɔ CEDEAO la mais n'i y'a ye an bɛ bɔ a la parce que on n'a pas le choix i ye fɛn mun dilan ka wara lamɔ o k'i dun donc yan'a k'i dun i k'i yɛrɛ ta y'a ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na donc a ye a jeunesse kɛ c'est à dire bɔli jeunesse in kɛ peut-être an bɛ segin ɲɔgɔn nɔ la jamana CEDEAO sigira bonne gouvernance kama n ye mun f'i ɲɛna o ka protocole additionnel in ani démocratie mais an y'a ye k'a fɔ chef d'état minnu bɛ sigi an ka jamana ninnu kunna généralement u tɛ jamana kɔnɔdenw ka baara kɛ an b'a ye k'a fɔ u bɛ minorité dɔ de ka baara kɛ ou bien u yɛrɛ u ka intérêt u b'o de défend u tɛ jamana kɔnɔdenw défend donc o mauvaise gouvernance olu juguyara an ka ni jamana saba in kɔnɔ a bɛ jamana bɛɛ kan comme an bɛ ka kuma AES kan n b'o de kɔnɔna na maintenant mauvaise gouvernance juguyara an ka AES kɔnɔna na donc fo ka na ni fanga yɛlɛma ye donc fanga yɛlɛmali fanga bɛ yɛlɛma de parce que fɛn dɔ man ɲi ni fanga yɛlɛmana a kan ka ɲɛɲini ka dɔn kun jumɛn na fanga yɛlɛmana est-ce que fanga mun tun bɛ ka taa n'an ye fanga in tun ye jamana kɔnɔdenw ka intérêt ya sinon a b'u dɛmɛ de minnu ye fanga yɛlɛma u bɛ se ka bɔ ka na démocratie kelen kɔnɔna na cogo min na mais ni a y'a fɔ k'a fɔ k'a b'u menacer fo ka décision ta yɛrɛ k'a fɔ an bɛ armée wuli ka na jamana dɔ ci ko parce que a ye fanga yɛlɛma alors que fanga yɛlɛmana kun mun na ça existe bel et bien maintenant ni e bi jɛkulu mun na n'olu yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u bɛ marifatigiw bila ka na aw ka jamana kɔnɔdenw faga i bɛ ala ɲini ka ala deli i bɛ se ka bɔ o jamana in na cogo min na je pense que o ye Niger ka yɔrɔ ye Mali yɛrɛ ni Burkina wulila k'i jɔ n'aw magara Niger la c'est que aw magara anw de la parce que u tɛ Niger nɔfɛ u bɛ jamana in bɛɛ de nɔfɛ donc CEDEAO nana kɛ menace de mun nana n'a menacement yɔrɔ ye jamana fɛn fɛn bɛ yen nɔ ko e bɛ fɛ k'i yɛrɛ ka yɛrɛmahɔrɔnya ta k'i ka ko k'i yɛrɛ ta ye CEDEAO bɛ wuli k'o bali parce que CEDEAO fana bɛ yen nɔ de puissance ka baarakɛminɛ de don o de b'a to CEDEAO t'a yɛrɛ bolo a bɛ wuli k'a menacer donc yan'a ka se jamana ci ma i yɛrɛ ka organisation fɛ donc n'a y'a lajɛ ka aw minnu ye kelen ye aw ka fara ɲɔgɔn kan ka organisation in to yen comme a bɔli bɛɛ libre choix de don diyagoya tɛ n ka to organisation kɔnɔ n'a tɛ n ka affaire kɛ n bɛ bɔ a kɔnɔna na je pense que les pays membres de l'AES ont pris cette décision de sortir de la CEDEAO et je pense que ça vaut le coup pour vraiment se mettre à l'abri parce que l'espace AES a bɛ fɛ ka a ka gouvernance falen an bɛ ɲɛtaga nɔfɛ an y'a ye o de tɛ CEDEAO kɔrɔ donc il faut opter pour la sortie de la CEDEAO. Ok, o faamuyara mais e yɛrɛ bolo sisan nɔ est-ce que depuis ni lawale la dans le passé CEDEAO ye a ka normes minnu sigira pour que CEDEAO ka sigi e yɛrɛ bolo est-ce que a y'olu nafa kɛ wa? Voilà, o kuma kelen de bɛ Laliya c'est-à-dire ça c'est une question qui est fondamentale. CEDEAO sigi kun est-ce que a y'a nafa kɛ? Voilà, i b'a fɔ an y'a fɔ cogo min na CEDEAO sigira kun mun kama ko libre circulation des biens et des personnes an bɛ se k'a fɔ yen yɔrɔ la o ka fisa dɔɔni quoi vu que an bɛ se ka voyager ka taa CEDEAO jamana bɛɛ kan ka sɔrɔ an ma visa ta mais n'i y'a lajɛ commerce ye o commerce kelen in sira fɛ commerçants bɛ tɔɲɔ caman sɔrɔ jamana ni ɲɔgɔn cɛ parce que la libre circulation des biens et des personnes a fɔlen don papier kan mais duguma ko minnu bɛ kɛ a tagaseri fanga ka bon je pense que n'i ye organisation wɛrɛw lajɛ i b'a fɔ Union européenne ninnu ni fɛn sugu ninnu tɛ n'i bɔra Europe dugu dɔ kɔnɔ i bɛ taa yɔrɔ bɛɛ dɔrɔmɛ kelen i t'a sara mais an ka espace CEDEAO n'i y'a fɔ i bɛ bɔ jamana dɔ kɔnɔ ka taa jamana dɔ kɔnɔ a tagaseri tɛ ban frontière la i bɛ taa sɔrɔ pour que i ka minɛnw yɛrɛ ka tɛmɛ bien vrai que minɛnw bɛ normes na règles bɛɛ dafalen don mais i bɛna wariw bɔ o bɛ i bɛ sɛgɛn frontière la i bɛ wariw sara o côté in na ça va un tout petit peu vu que an bɛ voyager sans passeport à part ça CEDEAO sigira base mun na n'o ye bonne gouvernance ni démocratie an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o tɛ ka lawaleya parce que CEDEAO ɲɛmɔgɔw bɛ yen nɔ dɔrɔn ni mun nana kɛ président ye c'est à dire problème fɛn fɛn b'o sɔrɔ sinon jamana kɔnɔdenw bɛ wuli ka ɲɛsin o ma parce que a tɛ ka jamana mara ka ɲɛ au lieu de CEDEAO ka jamana kɔnɔdenw dɛmɛ o bɛ se ka falen cogo min na CEDEAO bɛ fara président ni ka chef d'état dɔrɔn k'o protéger contre le peuple donc du coup CEDEAO a failli à sa mission
ni sigi kun ye bonne gouvernance quelle qu'en soit la manière ni aw collègue doye ko do ka jamana ka mun te marcher vous devez lui rappeler à l'ordre parce que sigi kun to yi donc démocratie te CEDEAO konona bonne gouvernance te CEDEAO konona aflana mu yi ta so troisième mandat ko kuma bi no coup d'état yɛrɛ ka boy coup d'état de bina mauvais gouvernance bina coup d'état na troisième mandat jamana chef d'état caman de bi no CEDEAO espace konona na démocratie a fɔ ko mandat ka dan deux mandats ma mais caman bɛ tripatouillage kɛ ou bien u bɛ taa constitution falen ka troisième mandat jagoya kɛ est-ce que CEDEAO sigi kun y'o ye CEDEAO sigi kun t'o ye donc ni an y'a fɔ ko CEDEAO nana est-ce que a ka base fondamentale a bɛ ka respecter on va dire que CEDEAO tɛ k'a ka base foyi respecter CEDEAO bɛ yen nɔ yɛrɛ puissance wɛrɛw de kama ani chef d'état kama sinon o tɛ jamanadenw kama. ok voilà o faamuyara an bɛ ɲininkali tɛ Sibrila e hakilina ye mun y'o la sisan. Merci beaucoup o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ ni o kan k'a lajɛ CEDEAO yɛrɛ a sigila objectif minnu kama n'i y'a évaluer jamana ninnu kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ n'i ye kɛmɛ kɛ n'i y'a ta kɛmɛ sara la a tɛ tɛmɛ 20% kan donc n'i y'o ye o yɔrɔ la depuis o yɔrɔ la i kan ka dɔn ka fɔ c'est à dire an kan ka évaluer k'a lajɛ n'i y'a évaluer o la o de bɛ na ni nin problème bɛɛ ye an bɛ min fɔ par rapport à ça CEDEAO ce n'est pas un instrument pour la France ça doit être un instrument au bénéfice des peuples africains c'est-à-dire faut an ka ɲɛmɔgɔ k'o de faamuya quoi k'a fɔ anw kɔni bɛ se ka organisation sigi a bɛ sigi an ka jamanadenw ka intérêt de kama n'an y'o fɔ ko jamanadenw ka intérêt a kan k'o baaraw de kɛ donc ni fɛn fɛn bɛ na ni kɔlɔlɔ y'o ma an k'o de dantigɛ o la mais moi je crois que c'est tout à fait le contraire aujourd'hui avec le comportement de nos chefs d'État avec tout ce qui est arrivé à nos trois pays vu c'est-à-dire l'intérêt de la France sur ces gens-là u bɛ faral'u kan ka an ka jamanadenw k'u bila kɔngɔ la k'u bila minɔgɔ la k'u bila sayaw la sans y penser que les objectifs principaux là ani ni o si tɛ ɲɔgɔn sira la et maintenant CEDEAO o ka dɔn k'a fɔ fɛn o fɛn adamaden ka fɛn o fɛn n'i b'a la waati dɔ mana se i kan ka i jateminɛ kɛ est ce que n bɛ ka taa ɲɛ wa n tɛ ka taa ɲɛ wa n'i y'a ye o de kama moi j'ai dit que CEDEAO mɔgɔ ninnu ne t'a dɔn kunkolo min b'u la quoi comme les gens ont dit déjà que o bɛ Faransi ka intérêt de baaraw de la sinon en réalité ni ɲɔgɔnna kɛra jamana kelen bɔra a ko non k'olu bɛ sira jugu kan filanan nana fara o kan aw ko k'olu bɛ sira jugu kan sabanan nana fara o kan moi je crois que il est temps aw ka sigi ka hakili jagabɔ ka dɔn k'a fɔ saba cela veut dire que quelque part faute bɛ anw yɛrɛ la maintenant est ce que o bɛ k'o waleyaw kɛ on doit se poser la question donc maintenant min fɔra k'a fɔ k'u bɛ ka tubabuw ka hakililaw waleyaw baaraw de kɛ ça devient c'est-à-dire un syndicat pour les chefs d'État qui défend il n'a fɔ mon co-débatteur l'a dit troisième mandat quatrième mandat ainsi de suite est-ce que o instrument tɛ n'i y'a jateminɛ fana ni a n'o ka surun ɲɔgɔn na parce que o de don comment se fait-il que jamana saba mana bɔ aw ti examen kɛ k'a fɔ an ka sigi ka hakili jagabɔ k'a lajɛ k'a fɔ min man ɲɛ ou bien olu bɛ ka chaque pays là on a les preuves pourquoi u t'o ta en compte u t'anw ɲininka u ti n'an fɛ an k'o baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ an hakili ye jumɛn de ye moi je crois que c'est ça l'organisation c'est comme Paris n'a bɛ Paris la ni Paris ɲɛmɔgɔw tɛ ka baara kɛ ka ɲɛ ni Paris bɛ ka di mɔgɔ wɛrɛ ma a ti ka sɔrɔ aw ye liste établie ni turu sera ma a bɛ di nin ma ni turu sera ma a bɛ di nin ma ni turu nana se ma n'o y'a bɔ e kan ka taa di mɔgɔ wɛrɛ ma est-ce que tu dois rester comme ça tu dois parler. C'est ce que nous, nos gens, ont dit, la mauvaise gestion là. En temps là, on a dénoncé combien de fois. Et le Mali a pris l'engagement à pouvoir prendre son destin en main en disant qu'il me voilà, ça. Parce que nous, on a vu que le peuple malien même à sa nord là, Nasroni CEDEAO Boujo Joro là, depuis là-bas, on allait sentir. Ami Joro là, mon co-débatteur l'a dit, ne pas faire une libre circulation dans le mois d'attirer. Au bébé et Union européenne là, mais au barrière tina fanta, et bien ça c'est Burkina tout près ici. Aka suruyani Italie, Kabo Italie, Gata France là. Mais puis contrôle mimique béga à la clé dans le bado. Même chose que la voix du Sénégal. Mais on a fait une mouniaï. Il y a des marchandises en tant que commerçant qui veut donner façon jamana kono. Ou bien contrôle sur le daïka, hali ni donner des marchandises, il y a faire au prix $. Les choses sont compliquées. Ils ont compliqué les choses pour le peuple. Ce n'est pas pour les chefs d'État, c'est pour le peuple.
C'est pour cela moi je dis que quand je vois certains peuples, certains habitants, citoyens qui sont en train de défendre cette même idéologie-là, ça me fait mal. Parce qu'il faut qu'on ait un fait. Ni fait avec un jeu en écan, jamana de unika. Jamana nyamako olu ka détermination ke gaban. Ka foko comment dire en jamana de ngo nine, en mode ke jaku sala. Et puis jamana de franco ko oui en sonama. Moi je crois que olu ta bola la gaban. Maintenant le peuple qui doit soutenir leur chef d'état. Ni ya ka foko jamana de worabiti resoro ou nunga agenda kono. Moi je me demande jamana de suku dumay. Il faut qu'on se dise la vérité. Hein. L'air n'est pas maintenant, non, l'air n'est plus à ça. C'est la diplomatie. En fonction de nos réalités aujourd'hui. Nos chefs d'État là, moi je pense que tout le monde a su. Mon clé de Kouyat à Srata. Flana nana faragan, Sabana nana faragan. Olu yera mimba kono bi. Iba me ateme. Dobna bo konana ka foko bina fra ayasi kan o nyebe ayasi na falla et moi je crois que ni problème mi gake ni ay iko imuso folo sari muso do be bi fika furusa ere ko kiba furusa mais yayi bi klaka bula no fetuni c'est que na fa do de bala ere ko no ko aka fuite gagner sera là mais ni yayi abika tra hali be bi ka bula no fait c'est que na fa do de bala maintenant on l'obika bula encore on t'a oublié blé parce que pourquoi maintenant parce que on y a eu qu'à faire on a segli autant ma blé parce que on y sera d'autres minya to bi mali a erega lithium sur bi parce que nous on sera ta lithium où tu sais créer de fango fanyoé et lithium il flène bi avec mina na face malima en Afrique jamanama ami bien erema bi au bebodo peuple malien bebodo au lieu d'AS mo bodo donc maintenant pour aller un peu plus vite. La discussion, moi je crois qu'on n'est plus, l'heure n'est plus à la discussion. Qu'est-ce que ces chefs d'État doivent faire rapidement? Ils doivent laisser le Mali partir parce que Koko il prend acte à notre communiqué. Donc maintenant cela veut dire que le 29 janvier, le Mali doit partir définitivement ou sera au moins son Antara. Parce que depuis il y a une notification qui est Kafoko Katabila avec effet immédiat. Ou ka edisima anga jamana shi soroflo. Ni ya me kibina kuma mo fait c'est qu'il y a le bi lo mi man nyonche shara mi man jamana mu nyonche e bi ka continuer ka dodi en ma hali bio ka dem ne depuis salo anga mo notification ka c'est faut que na c'est bima nous y mune ka edi dumene blakana jamana nous saban konnana ayo fo abeya ils n'ont pas fait et maintenant vous revenez encore dire que en 6 mois d'itouni pour pouvoir faire le dialogue ka laje ko sira obe am sika tebe sira do fait ça c'est le médecin après la mort. Ça, c'est le médecin après la mort. Au moment où Assimi a pris son chemin, au moment où Assimi est arrivé à un certain niveau avec son peuple, au moment où Tchani est arrivé à un certain niveau avec son peuple, au moment où Ibrahim a aussi arrivé à un certain niveau avec son peuple. Moi, je crois que l'aide n'est plus à ces récréations-là. L'aide est au travail maintenant, au chef d'État des 3 pays. Parce que on a jamana nyamoko yo dessiné ka fo sisan ante récréation na bila me baral la jamana do mbesika bara soro chomi jamana do mbesika lafia soro chomi libre circulation mbesika ka on bena jeno nyoche. Vous avez vu le communiqué de nos chefs d'État l'autre jour? C'est un communiqué très simple. Parce que c'est pour montrer que en volonté on a anti mo kele mo de ban kele jamana saban ni do de kuno o ko mi communiqué ka o dungo ka fo c'est-à-dire on est demande nyoche 600 à partir de ce instant nous sommes AES vous êtes CEDEAO c'est-à-dire nabi do nga jamana kan shara nebe mais ango passeport tan nyoche aya fo to mi o clé nido am mi no fe drone jamana saban bisika fra nyonga chomi pour que kele ga siga ban anga jamana nyoche rebelle kele ga ban follow o de follow sécurité kana jamana saban nyoche o ga bola jamana saban nga do nyona anuka siné sigi économie développement bi sika ke chomi ani jamana wara nu nyoche non le monde est trop vaste pour ça olu sika sera datuanye ko jamana wara bi sika sera datuanye tout. Nous on a les portes sont ouvertes pour nous hein. Toutes les portes sont ouvertes pour nous. Ni français jamana wara do il faut quoi donc a foko jamana wara fananga intérêt olu nanga interne sonanga 3 principes de basement anu lubi tanyo fe olu fana sika dat sika do kumana ça c'est ukunu miri ola kwa ka foko lubi sika anga sine siki destiné en boulot ko donc jura na folo mi ma fait olu bi se au marché tanto ni jamana wara nyonche. Vous savez, moi je dis au peuple malien, l'heure est au soutien de nos autorités. I kana ke ou fere mais donc a fo obi baramina
Baragnumanelo. Ebo diabo don. Ni diabo don et don avant. Moi je crois que tu dois suivre ces autorités là. Donc maintenant amour de faux peuple malien. Bella Djelenga donc à fort. Mo kela côté ni on Bella Djelenga keledi. Et c'est pour la nouvelle génération. Parce que ni kele ni fanga afanga ana wale ou bina damne nouvelle génération de camp. Chorba mu nga franca au loup tablé au lieu avec à fort l'échec pour mon akek kokola ni au défaut wati do bi sebi se ga échec mais ni nyali nana wati me ay franyo nga nyali ke o kaf sanga anga nyon buruja ka fo e ko ga peuple de une biga ni fo ko autorité au mai o autorité au mai o buga baramun ke ni malite ani jamana sabante itini sanction si bi jamana wore kan o lu minu ye biga ke ni ya bu ko sama soro o yabla mais le chef d'état au compte une semaine fois do ye kalokele fo. Mais Assimi, avec son gouvernement, ont tenu, oui ou non? Ou y a tenu fou dans cette bima. Sarah Major, Baron Major, quel est Major? Il faut qu'on se dise la vérité. Il faut qu'on se dise la vérité. Et du jour au lendemain, amélioration par rapport à l'insécurité du Mali jusqu'à aujourd'hui. Nous, on n'est plus dans ça. Ça, c'est une récréation pour nous. Les 6 mois, ça n'est comme que les chefs d'État là, les syndicats de ces chefs d'État là, au bout d'un intérêt de défense, au bout de 6 mois d'où vraiment. Mais on est mis fort, un chef d'État aussi, on fait trahir parce que nous sommes un peuple souverain. La population aussi, elle est souveraine. Et on est coucou à Tassira, il fait. On est soutenu. Quand Milissima gain, quand Barkan gain, quand on est coucou à Tassira, il fait. Donc, non, on Tassira, il fait. Abuta Osira, il fait. Donc, coucou Sira, il suit. Donc, aujourd'hui, on a un chef d'État ou le peuple malien et le peuple nigérien et le peuple burkinabé. Aujourd'hui, nous suivons nos chefs d'État par rapport à cette mesure. Oui. D'accord, Famuel Sorola. C'est que Amé Seigana Emma. Est-ce que ni retrain Abina joué en Kalata Natao Kanwa? Voilà, bon, il va donc Jamana be souverain. On fera la nuit pour que le développement se canana en espace qu'on a en mununga grenion, en mununga grenion. Ou les organisations créées qui. Mais chaque peuple est souverain, chaque État, chaque pays est souverain. Bega décision souveraine, nyamo de bata. Il y a politique de bota. Maintenant, dire que c'est pas une grande chose que la sortie va impacter sur l'élection. Ni élection begani ISS jamana fait ka jamana kono dew ne buka choquer. Au contraire, amba jigiya ere ka fo ni sortie na actera parce que ça va c'est acté à partir du 29 janvier. Na a konkera officiellement, je pense que oui juru do tigeli ka bo ISS jamana nunu kana. Parce que juru mumbe anga politique kana. Oui, puissance ou de puissance extérieure ou quoi du ni élection on a dit en tant que CEDEAO existe élection libre et transparentement non quoi parce que il a sur puissance munumbe organisation nous fait ou ils ont leur même mise sur le choix du président dans ces pays là ni a élection kelekachan Alissa jamana waraw de nana ida do alaw mais naw yere dama ya wa élection organisée aw ni ñogon ci ka jamana kono dendo ta ko ke président mo chité ñu wala mais ay ka fo en tant que organisation de la munte ka ko barake ulu ba ñini toujours di mo kana jamana marala mu bisi ko ulu ka barake to muna anya ya anga président mais non fenfena mana na sigi au fur et à mesure abesirabla jamana kono dum be fe jamana kata to komna abesirabla abtani kungulena jumei puissance munu be u kofe abtano kungulena o puissance bu soro to jumei abu soro ni organisation nuli tel que la CEDEAO mais ni eto kono na ambe ay ka fogo ISI koyi amandi puissance no shi surtout anga les puissances coloniales là amandu shi ça veut dire quoi on farala de kaira ka fo le c'est-à-dire le passé là, c'est-à-dire on me fait mon que crolling à thème, n'en tout là tout. Alors qu'au fait nous flènes au puissance ou de arranger. Donc nous il fera d'abord c'est là où la canacre fait nous ISI. À kacha à la fait au bout élection organisée, kasro au mam qui fait comme la main, au mat jamana wala la main mou mena au cas loi buluka. Donc à kacha à la fait na élection organisée.
avec élection libre et transparente. Voilà. D'abord, je vais ajouter un peu par rapport à cette question. Ok. C'est-à-dire, quand faut que l'élection a impacté, on a impacté tout comme nous. D'accord. Encore, on ne banga jamana joli siraw don. Mo warati se ko no yira auna. Élection ko inflane olu kuma fa ka keto na on krate ne bo nyininga. Est-ce que bien meilleur na ngum keiwa? Ou ka choix. Parce que olu mo bu ka choix de la kuka ou ka choix imposé en coup. C'est moi sur ou ka choix de kuma président ya fo asimi ya fo ka kuma konnana. Ou ye mo do trop de duluma. Pays babo. Et il y a un jamana de se kana jamana wala nyamgo wule touri koka wuli ka boy koka sigoro dinima. Oui. Moi je crois qu'il faut qu'on soit dans ça. Aujourd'hui le monde n'est plus dans ça hein. Olu yere bu kalama, puissance yere bu kalama. Ne te digi to bula, ne be diga wore de lawo. Ni la le anga nga kenyo fe. Anga nga nyo soutenir, anga gelew kama anga nyo soutenir anga kunymo ngama. Na yere bi nga nyo bladu. Maracha. Ko ni basa do to ko la farale no. Oui. Donc ni ko perana basa be do. Oui. Élection, ça ne va rien impacter sur notre élection. D'accord. Au moins faut que élection te kia. Depuis nous nana, moi faut que l'élection te kia. Nous ko am robe fenkele na no wala la élection me kia. Oui, ça c'est l'insécurité. Oui. Ni insécurité bana wati na élection ke. Peuple malien sono ma soma. On sona. Maintenant mettre au stratégique là. Donne à force ça. Budget m'a voté assemblée là pour l'élection 2025. Donne à fou ko ka voter. Donne à fou ko bla agenda kono. On me barraque en fonction de nos moyens. Nous travaillons en fonction de l'évolution de la situation sécuritaire. Élection titi février. N'ambé son assise à Kafo que Jamana Bemineno. C'est-à-dire qu'elle était blé, manganté. Il faut qu'on laisse les intérêts particuliers. Intérêts particuliers au cas blanc, intérêt général là-bas. Quand il faut que l'élection, le partenaire, il y a tellement du monde. Dieu, ni Francis te jamana wéré lulu. On est minnu be anga licham barake Francis de roi. Non. Francis te. Mais en tout cas barake avec ses partenaires. On a dit on veut des partenaires sincères. Ni kono jeleno, ni ba do ibisika barake na ibisika anga trois principes nous respecter. Non, tu viens, il y a pas de souci. On a dit clairement et dans ce même sens également, anga fichier électoral mingumbe ayre benya ye wati dola anga jamana dondo de ya débloquer Francis banakota accordé dama. Oui. Est-ce qu'on peut faut qu'on ait une élection pour que l'élection soit fiable? On me fait faire faut que on kada à fin. Faut qu'on ait boulot. Maintenant, processus on a convoqué le collègue, on a convoqué les partis politiques ont été convoqués. Je crois que les pourparlers sont en train de faire sont en train de faire au niveau de la primature avec toutes les couches. Et encore la mise en œuvre de ces actions-là, gouvernement a suivi, fait Madjabi Yoromuna, ou la clé, Mounou réparé, Lucas a réparé au fur et à mesure, et on va aller à l'élection. Ça ne va rien impacter. Quand faut qu'on nous embolé. Et nos chefs d'État l'ont dit, non? Non, mais non, on mire là, il y a un décision, on s'y a un mire chamanké, sans mire, sans que le mire. Il y a un faut bon, en boire là. Ce n'est pas des décisions ni non. Nous on a mesuré toutes les conséquences. Et ni conséquences nous n'a pas impacté. Les chefs d'État ont pris des mesures par rapport à ça. Au déato, à tsika fouille embolé na, tsika fouille de tien en élection. Au contraire, ça va amener la transparence dans nos élections. Parce qu'on aurait des élections qui ont rayé avec un partenaire fiable et on va contrôler tout ce qu'on appelle les trucs électoraux. Donc on est bien à faire contrôler en rayé. Donc moi je crois que ça c'est très simple. Donc il faut les faire. Il y a des questions posées. Problème là. C'est ça non. Est-ce que Maliens sont indo et c'est là où il est très mawa. Du coup Malien, Malien t'as ta majorité là. Oui, majoritairement. La majoritairement est d'accord. Et nous commençons est-ce que bien mais c'est il y a une décision à attaquer. Faut qu'on amène à bosser là. Nous y a sur le peuple malien de Ningala. Moi j'ai participé au dialogue de toutes les phases, de la phase communale jusqu'à la phase nationale. On a dit là-bas, on est à Foy. À recommandation du président Bolo, plus de 500 recommandations à le président de la République. On a dit que en bolé CDAO là, en mettant on a déterminé dans tous les secteurs
que ce soit le domaine de santé, éducation, comment dire, de sécurité, il y a déterminé solution quand on sera minna. Jamanadenw de ko jamana nyamo anga bo CEDEAO là. La majorité, je parle de la majorité. Oui. La majorité a demandé la sortie et les chefs d'État ont acté cela et on est sorti. Ça ne va rien impacter par rapport à notre sortie et au contraire ça va nous pousser à aller de l'avant. Nya fouillé par rapport à la sortie. Ni on m'a acté qu'a faut kamebo CEDEAO là. Et aye dioxyde temene lithium daile là akume daile là. Au lieu d'être mis foko président ko is asminga boy ko mo regana na kunana est-ce qu'on lithium découvert que wa on n'allait pas découvert le site. Comment t'as foko comme partenaire unique qu'on a exploité. Donc ça c'est un avantage déjà. Et on a fait ce John Mafolo, ça c'est le peuple malien d'abord. Avant que partenaire qui t'asseront. Est-ce qu'il y a femme? Maintenant on a fait ce Auma. Jamana de on ne koko kake okera. Jamana do besi ka foto ri ko o fait numbe ka kaira leso buka ke ko amena nimisa ko jama an bolé CEDEAO la e an dolé CEDEAO ay mune nyanye folo an ngode nyinike ay mune nyanye folo an ye san jole ke CEDEAO la et mon co-débatteur l'a dit on ne créa CEDEAO fondateur a fana bay on ne ay si idée bora tugo si ça ne CEDEAO fanani anga morbo nunde CEDEAO lu de CEDEAO si mais anana ke tukuri parce que Hera sera là, ma retrouve aucun fois ou fa nous baouye quand on casse ça comme on est CEDEAO joué. Maintenant, nous maintenant on est en classe retourner parce que à fin bébé bon mal les niveau là. L'Afrique, l'avenir de l'Afrique se joue au Mali ici. Ok. Africain babo kalamaka. Faut que Afrique n'y ait pas de jeu Mali du kono. Ouais Africain babo kalama. Ok. Mi kera Mali kono mi kera anye min ke Afrique jamana cité ni mi bisika ke ni ticket tomoye. Ok. E bo kalama ne bo kalama. Le type de rébellion au Mali na jamana sur sama sur akira tomoye. Donc il faut qu'on se dise la vérité. Allah de aucun Mali. Jamana barkama iyo me anga mokoro da ambeyo me anga mokoro da. Donc cela veut dire que l'enjeu de l'Afrique là ça se joue au Mali. OK. On sona au maso lu ire bo kalama ka fo ça se joue au Mali. Ni mangami ka ke munedo. Ango kamborao au ka chana wiyo. Ni sawa ko bora ba aita. Oui. Mais muna mangami ka alibi. Embolima nous pays flat nous chi ça makana on fait. Je vais vous faire retourner un peu l'histoire. OK. Bidasoe. On y nous nous Burkina Faso 1600 et Niger que mais ça dit il faut qu'on se dise la vérité quoi on te mo jouer là on met ça dit fait mais c'est que here anga jamana do maka que here diema amuri la yinu taka dienye mo nye secret mais anya ka fo dien sigile me kalon kan ça dit talo ni bien femme aujourd'hui c'est la loi du plus fort on wakla tient de fort bela jene ka so tiama ja dien reste ne me galon de kan diga intérêt be mina bebita fra e kan parce que franga intérêt bala ki ka tiati kele donc franco 600 no de do en franc jo anga tien fo joro donc le peuple malien a pris son destin en main. D'accord. On est debout sur les remparts il a fait un hymne national ba fotokomi donc amo siratikale là le peuple malien est d'accord de la sortie du Mali et les deux autres pays de la CEDEAO sans regret. OK. À bon débarras. Voilà, et sincèrement, débat surtout une question, c'est important. Okay. Parce que n'a pas comme Mali pour CEDEAO là. Ni a fallu marquer gagner. Chaman besiran quoi. Al na kadi Malien y kabo, mais au besiran fana. Est-ce qu'il n'a pas mouni bala? On va tout irrétissance na mo chamana. Et maintenant, la sortie du Mali de la CEDEAO, ça veut dire c'est nécessaire quoi. Okay. Akacha malien fembe qui veut qui a réfléchi il veut analyser donner abe diaye muna abe diaye nya vonga kuma kono na ngo mo te organisation sigi ka bo ala ko tin quoi mais ni fem fana kele tonyo yima ni boro la kadiye quoi ali ka so kono ni tonyo ni ndu ka so kono ki tonyo ni yoro wore soro ibe boy ka so ibe tayin quoi o di CEDEAO kunyi parce que CEDEAO kunna na ke menace muyi sincèrement ni Mali kuntura kono na on ka vision croyant anti ka réaliser parce que un objectif ni CEDEAO tenyon tatou CEDEAO la CEDEAO est caduque c'est-à-dire quelque chose qui est caduque là il va falloir dati bana ati nietra ati évoluer primera quoi CEDEAO ko imbeteni parce que lu ancrilé de do passé là alors que dien il va falloir photo comme na dien be yelema de quoi
chaque année, chaque moment, il faut des changements. Oui. Maintenant, si CEDEAO te ka yelema, nyatra be munu kono olu be yelema. Malendenw munu be alisa mbado a majorité CEDEAO ni Mali et CEDEAO ni AES. Poids fla de do. Ni a poids mesure bibina. AES tɔgɔ de ka di ka tɛmɛ CEDEAO kan hali CEDEAO membre yɛrɛ b'o dɔn jamana minnu t'an ka situation kɔnɔna na parce que AES y'a ye de an bɛ condition mun na an t'a fɛ tugun an bɛ bɔ a kɔnɔna na an y'a ɲini CEDEAO ka falen CEDEAO Mali y'a ɲini CEDEAO ka falen ka dɛsɛ CEDEAO ma se ka falen donc n'i bɛ fɛ fɛn min ka falen e yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn a man ɲi hali olu yɛrɛ b'a dɔn a man ɲi minnu y'a créé olu b'a dɔn a man ɲi maintenant n'aw tɛ se ka falen ni ɲɛtaga b'i kɔnɔ bɔ dɔrɔn i ka jamana kɔnɔdenw ka hɛrɛ b'o la e yɛrɛ de ka hɛrɛ b'o la mɔgɔw sirannen don yɔrɔ jumɛn na parce que Mali bɔra ka communiquer AES bɔra ka u ka réunion kɛ les ministres des affaires étrangères l'autre jour là u y'u ka communiqué kɛ u y'a yira k'a fɔ bon an bɔra mais u kɔrɔ tɛ an bɛ kɛlɛ la an bɛ se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye relation bilatérale ye an ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ mun tɛ AES membre ye anw tɛ nɔgɔ don la a ka jamana kɔnɔdenw bɛ se ka na an fɛ yen nacogo mun ka d'u ye ni u bɛ règlement kɔnɔna na c'est-à-dire u ka carte d'identité b'u bolo an tɛ visa kɛ ani mɔgɔ cɛ aw ka minɛn minnu bɛ marchandise minnu ni u bɛ voyager c'est-à-dire commerçant minnu bɛ voyager n'u ka marchandise ye aw bɛ se ka na anw ka jamana kɔnɔ aw b'a ka feere kɛ aw bɛ se ka na minɛnw ta yan nɔ i b'a fɔ kɔrɔlen a bɛ kɛ cogo min na ka loi respecter a kɔnɔna na adamaden minnu fana bɛ voyager ni o ye mobile transporteur ye u bɛ se ka mɔgɔw ta ka na u jigin AES espace kɔnɔna na jamana bɛɛ kan sans problème o ye anw ka position ye donc an ka position donnen don CEDEAO ka position donnen to o la fɔlɔ parce que CEDEAO ye 6 mois de réflexion et de négociation de dit pour que jamana ninnu bɛ se ka sigi u nɔ la cogo min na o 6 mois bɛ compter à partir du mois de janvier maintenant deuxième trimestre dans le deuxième trimestre de l'année 2025 u bɛ statuer a kan tugun k'a lajɛ bon comme négociation ma abouti an fana bɛ mesure jumɛn ta ani espace AES mɔgɔw kan sisan est-ce que u fana bɛna fɔ ko visa de don an n'u cɛ est-ce que u fana bɛna fɔ an ka marchandises tɛ voyager i b'a fɔ u tun bɛ voyager cogo min na mɔgɔw tɛ voyager i b'a fɔ u tun bɛ voyager cogo min na u bɛn'u ka mesure ta an t'u ka mesure dɔn fɔlɔ mais nous osons croire que olu tɛna se ka mesure foyi ta ko mun bɛ di AES membres la k'a sɔrɔ o ma toucher olu fana la parce que ni AES ta AES espace ka bon CEDEAO tɔ bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan donc nous on a un grand espace espace in kɔnɔna na n'i y'a fɔ k'i bɛ mesure dɔ ta k'a fɔ o mɔgɔw ye k'u tɛ don aw ka jamana kɔnɔ ni visa tɛ par réciprocité u fana bɛ se k'o kɛ aw la quoi donc jamana kɔnɔdenw ka intérêt foyi t'o la mun ka ɲi u bɛɛ ma an kɔni bɔra ça c'est acté je sais que Mali ni Burkina ni Niger kɔni tɛ sigi CEDEAO kɔnɔna na sauf si CEDEAO tɔgɔ falenna k'a kɛ cogo wɛrɛ c'est-à-dire u ka CEDEAO in bɔ yen pewu organisation kura wɛrɛ ka na ka objectif défini clair et net peut-être qu'an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan tugun ka se ka an ka organisation défend ensemble mais l'ancienne CEDEAO là ça c'est derrière l'AES. Problème ta la donc je vais continuer est-ce que ni ko in kɛlen ni mena le CEDEAO membre wɛrɛw pousser wa kana an ka sira kan AES ka sira kan sincèrement c'est une bonne question et je pense que o kuma in yɛrɛ bɛɛ senna no CEDEAO ka gestion na parce que jamana caman y'a ye k'a fɔ CEDEAO t'a yɛrɛ bolo CEDEAO an bɛ jigin CEDEAO la CEDEAO t'a yɛrɛ bolo CEDEAO in créera les membres fondateurs de CEDEAO la olu bɔra yen dɔrɔn CEDEAO ko banna koyi CEDEAO t'a yɛrɛ bolo tugun CEDEAO financelen de don maintenant ni jamanaw bɛ yen nɔ minnu bɛ fɛ ka taa ɲɛ n'a tɛ fɛ ka taa ɲɛ y a pas de problème a bɛ to CEDEAO kɔnɔ mais ni jamana fɛn fɛn bɛ k'i bɛ fɛ ka taa ɲɛ ne b'a dɔn dans 2 ans 3 ans an bɛ se 5 ans ma yɔrɔ o yɔrɔ jamana caman bɛ porte claquer ka bɔ CEDEAO la k'a ɲini ka don AES la si et seulement si AES fana y'a ka objectif défendre cogo min na k'a définir cogo min na u b'a défendre parce que il faut pas que an ka bɔ CEDEAO kɔnɔ ka na an ka organisation créer o ka tila ka kɛ nimisa y'anw ma quoi tout sauf ça mais n'o kɔni ma kɛ nimisa ye fo jamana wɛrɛ y'a ye k'a fɔ sincèrement ninnu bɔra CEDEAO la a ma fosi k'u la an y'a ye fɛnɛ objectif kɔni mun fixer u fɛ u bɛ k'a bɛɛ lawaleya la libre circulation des biens et des personnes au bɛ ka lawaleya tɔɲɔ tɛ jamana kɔnɔdenw kan en ce qui concerne la question économique au bɛ ka développer c'est-à-dire jamana bɛ ka ɲɛtaga sɔrɔ an bɛ k'a ye k'a fɔ jamana kɔnɔdenw lafiyalen don jamana wɛrɛw b'a demander ka bɔ CEDEAO la ka na don AES la ça c'est sûr
Donc comme ça c'est irréversible. D'accord. Voilà. Fabiera. Donc Amine ngali tan civil là. Ya clé o là. OK, par rapport à d'autres pays. Eh o est que ni ay ko 6 mois di mo bi fa minu jam a fa kuma ko nana. Jamana nyemo do be. C'est-à-dire o ti se ka olu ye ina fo musula e be hekato quoi. Musula ka ko décision batulu mais c'est batu ye quoi. C'est batu ye raison pour laquelle ni bela jele ni ay 6 mois dira parce que débat gana ou bolo o dongo. Ou re demande nyonche. Donc anga laje dignema jolé là donc anga tout ou quatre fou nena yé ka fo parce que nous ya to en tara mon coordinateur l'a dit c'est des outils bleus c'est des outils bleus c'est de plus la même CDAO que nous connaissons hein. Ça serait une autre chose et puis encore à chiter nous mesega nous glonete ni jamana sabana quoi économiquement. Nous des fois Mauritanie en 2000 comment dire oui en 2000 mais est-ce que Mangero là non au Téné Albia il y a des relations bilatérales entre ces pays là et la Mauritanie même chose phénomène olu sort fondamentalement di blé wati mina ngo mesedia là o jako sai o bina jo donné quand na jo anga pays minuma en d'affaires abina jo lu kan folo olu ga impacté abina impacté toka de raison pour laquelle ils sont en train de négocier pour dire qu'il faut revenir en 6 mois dit pour encore passer par d'autres chemins alors que l'outa donc a fort nous où je me tourne là d'après l'ex PM Sogel on sera en viré là bas parce que on a derrière sénager quoi on a clair comme jo au 6 mois là donc il peut passer par des voies et moyens pour que anga sega natuni alors que depuis le jour où nos chefs d'État ont fait le communiqué conjoint qu'a fait bi embra CEDEAO là et puis ni makela jamana kelina korobari mangala jamana toflanna depuis au do anga jamana nyemo nyina ko ne de fo yani ango kambora awu bika économie du mel là anga jamana ngono na se bima mais yana ga fo kanga segana wasoro awu ka feno de ke pour que anga seka courage soro kana o jekulu la et puis mogo la son ni feno de quoi ni olu ka to wu ga faire parce que olu bu financer e ban fait depuis courant ka bi ka john e be nunu jamana ntela ka fo CEDEAO ye war blagana ko kana courant établi nor be kala depuis très longtemps john ya ye ka fo ko nunu jamana farala nyon ko ka force farala nyon ko ata keleban mais on a problème ya si notre problème n'est pas votre problème aussi c'est votre problème là-bas donc c'est très clair. Nous, on ne regardera même pas et encore il y aura d'autres pays qui vont venir. C'est pour cela les mesures ont été prises. Et puis avec Djako ça, ni tout, c'est là où tout avec ASID. Parce que c'est là où dame na Mali là. Auquel a tout mis bé ouye. Donc ASID fandam na Mali là. Nous bena Djako ça ou Djao mu Djao bena. D'accord. Parce que force est mieux. Ouye ni nous ngumabo. Oh, forcément nous nous bora gaban atobe faible yewu OK atobe faible parce qu'on commence anga mogola ni mune nous on est trop patriotes on est trop réticents par rapport au fait au problème des autres uri kumanga jamana nyim oh asar ango hakila de ku bela jelenga lafia uri anga jamana nyimogo soro folo parce que on meta si ka fo nous commandement fo anga jamana nyimogo luba fo bon anga bela jelenga herede do bon anga ta ko sira fait nous commandement fo ni to la France n'a pas d'amis et n'a pas d'amis n'a que des intérêts on a chef d'état nous fana ko metini donc il y a d'abri fo na tout ça fa à colonel na c'est faux niveau de là et nous sommes la nouvelle génération on te sait que si fana ka fo ko kono obi ko mis mo bi soma kunu ko ka kebi diebu ka tanyema. Non, on ne peut pas admettre ça. C'est notre avenir qui est mis en jeu. Donc il faut qu'on se dise la vérité. Nous, aujourd'hui, nos chefs d'État, on ne regrettera rien. Et il y aura d'autres pays qui vont rentrer dans le jeu. Bien, très bien. Il y a 2025 là-bas. Il y a 2025, vous allez voir, les démarches vont commencer. Ils vont commencer à faire des démarches pour faire l'entrée dans la nouvelle organisation. Mais c'est que tu refais tes trucs. Ah, mais c'est que tu dis. Ni a c'est que Mousso Koroma, c'est qu'il y a intérêt de yala à côté là. C'est ouais. Quand c'est Tchakoroma, on a problème. Mais on sur intérêt de Bédé. Ni intérêt, c'est que moi, c'est que tu es. C'est que tu refais tes. C'est Maro, c'est que tu dis. Et qu'on fait que. On intérêt quoi de dos. On a Jamana Nyamro Kelengele Moufleni, ou lui, ou chef d'état ou dit.
il n'a pas jamana nyemo fana ya ka chef d'état chugomi olu buga jamana politique nyesra o tlen chugomi en fana jamana nyemo fana buga politique nyesra o tlen tini et ni intérêt ndaro bi sege to ibi do jekula chugomi c'est comme Paris quoi ni intérêt Paris là ibi do là non ce n'est pas forcé c'est la même chose que ces organisations là c'est des organisations qui sont là pour des intérêts des pays bilatéraux et des pays multilatéraux donc nos intérêts Gabon ce n'est pas l'appel. On y a de fois, on te fait bon, mais on y a avertissement qu'il y a longtemps qu'à fond, on me alerté Yannick Kodo Kassé. Donc s'il n'y a pas d'intérêt, on n'a pas besoin de rester dans cette relation. Et cette relation-là, avec ce qu'on a dans ma chini, le passé est déjà le passé, c'est le futur maintenant qu'on projette. Et nous, nos chefs d'État ont un futur de projection qui n'est pas compatible à leur futur. Donc, obligatoirement, comme le débatteur l'a dit, soit on va supprimer Gaboui, soit on va ayasi là, on va hakila tanyon fait. Moi de fois là, jamana Afrique d'ici que Afrique, tangini Afrique au mot tikadi nyoma. Toi c'est là, toi vous blâme mochier, toi vous claim blâme machier. C'est la même chose en franca en franyo ka donc a fo africain kelen fana Afrique bedi. Mais nanga intérêt ma kenyo intérêt nanti se ka nyon défend. Amon chikenna. Nos chefs d'état là, minu temena ka soro nunu mana ou chama ou betrayi ni sraw de fait. Et tatinye, il frame ka jamana nyemo jamana deux francs toyo et tatinye ou tatinye. Donc ça ne sert à rien. On est dans un monde aujourd'hui où toutes les choses sont claires. Et puis do féminin na fabi féminin et puis partenaire sieni momiti trahi et puis partenaire sieni di diaka bo mabi on a plus de 200 pays dans le monde donc des puissances sont là pour ça ni awate sali de do ni salite fanta de do donc les pays sont là pour ça nous quand intérêt en fena amo blâme travers wérela ayo des fois depuis très clair les pays sont là demanda nyam do bu ka bul on no fait ha parce que Francis comment no fait ou comment nous Francis kalama choka fo lu puissance nous c'est parce que en yuluta il faut un colonisateur sinon en réalité nous nous intérêt min dama français au dama mais ni ayo alerté ka décès faut obna ultimatum lancé ka faut obna on jamana ke tomowi vous êtes qui d'accord ma jamana ndon donc c'est des intérêts donc nous on a dit que si nos intérêts ne sont pas avec toi on te laisse OK fa salam toi tu continues moi je continue oui tiens ça là c'est pas bon hein. Crois que là ou bien mon gars. Ah tiens, ayanga de Si je crois. Normalement. Tu peux me donner mon téléphone là-bas? Oui. S'il te plaît. Oui. OK, merci. Non, c'est intéressant. Non, c'est le débat intéressant. Très intéressant. Non, elle va faire mal sur la lasse. À ma banque, non. Non, allez, à ma banque. Attends, ma chat. Hein? Ça va venir, micro OK. Il y a un débat qui est là. Vous regardez comment les journalistes sont sur le plateau sans faire. OK. Oui, vas-y. Allez-y. C'est bon? OK, donc check ame continue et avec la sisano et jamana don yere ka attentif vis-à-vis du gouvernement en fleurom na sisano après le retrait. Sincèrement, ça c'est une très bonne question. D'accord. Et boli inte problème yo. OK. Yo de fo ngoni bora fe na kana nimisari. Nimisari na ni ro jumé. Mo espoir be mo la kojugu. D'accord. Mali kura ko espoir fanga buyane no toro. OK. Maintenant, ni sorti de CEDEAO nana fara kan faut qu'on a organisation créée nous les AESI. AESI peuple ils attendent beaucoup aux dirigeants sincèrement. Ni abora CEDEAO là quand on a organisation créée on ose croire que moyen bi non à capacité bi ka jamana kono dun lafia quoi. Ça veut dire on bora ko koro mun kono na amina lafia soro quoi. Et chantier chaman de bino ni CEDEAO ta ni jamana sabani iboro ni jamana sabani fana de classer les au CEDEAO mo kelon veut comme les pays les plus pauvres de la CEDEAO. Voilà ni uka PIB par habitant et PNB par habitant on taka jatemne quoi.
C'est leur mesure là-bas. En tant qu'économiste, moi, je m'en fous. Voilà. Donc, en réalité, au bédon, quoi. Mais officiellement, Mali est un pays pauvre. Niger est l'un des pays pauvres au monde. Le Burkina est pauvre. Mais, on n'aura pas de parce que, faire mon bien, non. C'est pas vrai. Ces pays-là ne sont pas pauvres. Il y a seulement une mauvaise gouvernance qui est là. Ni Ada sera lithium kokumama. Parce que Maro de Babena Sama. Donc, au lithium yo doyo. Ni bora organisation de la Rana. Il dit là, il y a une organisation corolene au pays où Kanyebo a fait. Pour là, avec Sansoro, ou bas de beaucoup de ramouilles. En ressources kacha. Mali ressources kacha. Ali sans ni connecté, il va mettre ça ko ressources d'or Mali, il m'a dit que et sincèrement, c'est la vérité. En espace kabou. Ça, c'est une chance pour l'AES. Le Mali, d'abord, a plus d'1 million 200 000 km². C'est d'abord Dougou Djelibe, Mali Konona, Mali Dorona, Akachon, Jamana Dobi, oui, Jamana Savanani, Tassédao Konona, Mali Kelengaboni, Jamana Moui. Mais la terre là, c'est la richesse. Mais il faut mettre en œuvre des mécanismes pour exploiter cette richesse là. Jamana, la majorité est jeune. La majorité du Mali, c'est la jeunesse. À belle jeune. Donc, ni y a investissement ok, ka izinu daele, ka barakero daele, parce qu'un béga espoir yodio. Chômage ou bisika dabla tourna, on bisika dobo migration na tourna, ka nyebo jamana warefe. Parce que ni a jatem ne fana l'espace AES là. Peuple AES munu besi da o jamana konona na ori kachan. Malien muni Burkinabe munu be Côte d'Ivoire ni ainsi de suite Nigeria nous Ghana ori kachan quoi. Mune bina noi parce que ubeta warni ni de là. Mais ega jamana kono na o ya essayer nyamo ya essayer ka warni ni yoro fana o glan jamana kono don te nyebo o jamana o fe. Ka siraba o glan jamana kono don bisi ku ka barake lafia kono na. Infrastructure ba o glan ka yoro désenclavé. Le Mali est très riche. Par exemple, dans mon village, qui est de Kita, de Lekoni Kita, Bibina réseau non. Mais on me fait un produit. Même les réseaux de communication tel l'école à Bibina, en Gadougla. Mais on me fait un produit. C'est énorme. Mais à bébé tient parce qu'il n'y a pas de route pour qu'il produise ce qu'on a trouvé là et du coup là. Mais ni aya essayer que le problème nous be brusquement ni tout de la mort kuna. Kolu wuli ka boyno amoye beno ni olu wuli ka boyno akacha ala fe jamana kono donc la yini fe mun olu be sabati ni ya ibe nyebo jamana wara fe ita de mai mais ni ya ita kan wala ita nyebo jamana wara fe ambe be bolla ko Europe ta nyani fo yo obina ko ka recherche odi tayangata maintenant na ya ka ko anga rupture keni olu ka système kana nga fe on chouye kata an ere kan nga fe on boan ere maintenant nga fe on boan ere kan ere na fake donc AES peuple beigné jolu ka nyemo de là en ce sens. Là, on connaît Bourassédéo là, il n'y a pas de problème. On prend acte, on est content. Parce qu'on ose croire que Bara ou de Benake. Yoro Kalan ou so Bao de Benadaile, Docteur So Bao de Benadaile, Jamana on a deux de Benal Lafia. Faut Jamana ou Sédao Kelim Jamana on a deux kana enfant fait non. Ka Kiba follow lang méthode ou fin comme donc on a la yodi, on a l'espoir de d'engagnement quoi. Et on ose croire que ou te bois anti koro. Nous bois anti koro vraiment on yanda rencontrer. Voilà. Problème la chèque au famera, c'est vrai. Amène une question qu'il me posait et pour. OK, l'attente de la population elle est très énorme. OK. Parce que population est de moteur ni fembela. D'accord. D'abord population bina fo nambora na papier ko. Oui, ça c'est le premier volet d'abord. Entente follow est mieux, pas fo papier ko. On essaie de union papier ko bina que parce que ne plus de la CDAO. Et c'est là où il y a un toba un passeport ça fait on fouette au la amena voilà à te mère ce que je vais dire à la population arabadega qui irait quoi ni créer là tu tout ce que ou bella dilene mirla wate de la kafoko il est temps de prendre un chemin de construction ou de enseigner niveau au peuple clé fanani autorité au mumu nyefe ou ba donc faut quoi attentif mouni. Par exemple chez nous ici nous on a besoin de se nourrir
Dungafa au cas sabati Mali kono. Au Fanani Keleme Niger au Keleme Burkina également. Ça dit quand tu regardes, nous avons les problèmes communs. Et puis problème sur Mali kono ya, ni to sur Niger ou bien to sur Burkina à Mniatala. Donc maintenant nos chefs d'État là, de fait que vous n'avez que Jamana Sabaye, que confédération est, plan de boulot par rapport au développement, le plan de communication, le plan de défense et sécurité, tout. Où il y a un plan, un plan B. Donc maintenant, nous avons CDAO là, on nous plan, on les met en œuvre pour que la population ait la fia. Donc la population a dans la CAFO, on nous a la fia, nous avons hérédité. Parce que nous nous chefs d'État un peu plus d'enfants. Ça c'est inadmissible. On est demandant qu'on fait la mandi. On est demandant nous mandi. Ça serait un problème. Et aujourd'hui, ces chefs d'État là sont prêts d'aller avec le peuple que d'aller avec le monde extérieur. Donc aujourd'hui, vous allez voir, déjà les travaux ont commencé ici au Mali déjà. Quand tu vois également sur les réseaux sociaux, le Burkina aussi, il en a commencé, le Niger, ça dit Jamana Nyamon ne savait pas Baraoula, Benika secteur. Alors qu'on a signé qu'à Foucault, usine de tomates de créer transformation de créer à Burkina. Donc c'est la même chose au Mali également. Nous avons créé le dimanche passé, on a fait l'ouverture de notre mine de lithium en première fois en Afrique et 5e dans le monde. Développement ko attentif et mouillé. Ikanga anga Jamana Nyamon a fait disuru konana. Ça dit, on a tout comme dato en ablin quoi. On a préparé mon kama. Quand tu es dans un domaine là, il faut y préparer en cas de cas parce que amna bara de dame maintenant. Maintenant nous bara wati sera wati mais nous comme olu bara kelaoula. Na solo mo masro. Ça serait quelque chose qui n'est pas bon également. Donc un peuple quand a ore blanc ko la ka fo ni be ka fega domaine min développer ireye. Si c'est l'entrepreneuriat, il est formé au domaine. Si c'est, c'est-à-dire, dans notre domaine, il faut qu'il est spécialisé dans le domaine, il est formé quelqu'un main. Parce que bara de dames ne t'offrent ni nous demandons nous connaissons. Tiens que ça le développement ça se fera. Tiens que ça. Parce que nous marquons ICT donc nous demandons nous te. Et obligatoirement nous y scientifique nous obligatoirement demandons donc on a senti qu'il faut couper. Ça c'est obligatoire. Papier qu'on a de fois, un papier qu'on a demandé nous autre problème, mais ani c'est là où demande nous ou le mesure où demande donc ou mesure où talent. Personne ne va avoir problème ici. What est d'autre maintenant? Il y a même pas 2 semaines de cela qu'au Sénégal, quand fera qu'au un papier nous qu'au CDA ou comme nous mettra voisin là qu'au fait. Nos responsables se sont levés pour aller rencontrer directement. On a mis fin à ça. Ça c'est très clair. Il y a ces choses-là, on va plus s'attendre, on va plus s'asseoir et regarder certaines choses en train de se passer entre nous, alors que nous sommes des pays voisins, en interopinion, on m'a fait une lasse, on m'a gueulé là, on faut que vous lasse, on m'a gueulé là, parce que on a ce chef d'État qui commande oui. Non, on va plus admettre ça. On va plus admettre. Donc, comment vous dire comment là? Je vais vous dire en réalité, ni débat sur une caille. D'accord. Pour qui connaître Gianni TV, Gianni Web TV, on va baramina bebado. Mais il faut que ça soit peut-être 2 ou 3 fois dans la semaine. Sur le Kassim Yerabi Mina, même aujourd'hui, moi j'ai partagé une de ces vidéos sur la carte biométrique. Et sur ma plateforme, tout le monde a adhéré. Parce qu'il y avait des informations que les gens ne possédaient pas. Donc, surtout Bamanakan et Fanana, parce que Malien Famba de Bamanakan Folay. Donc, vraiment, en bas, il faut une initiative là. En même temps, il faut peuple malien. Adamade, ni sur les enfants fait, ou il m'a salé. La mentalité là, il faut qu'on change de mentalité. Oui. Adamade nga fait pays pour l'enfant né. Ni mo yi goshi, yi pour l'enfant fait, ayi sur fait là. Toi vous yang goshi ou là. Sinon toi vous tanye ni fouiller, aller en chef d'état pays nous fait nous tanye ni fouiller. Aya ira 600. Quand vous coulez de Adamade, asim na aya ira 600. On est en train d'aller. Donc moi même faut peuple malien, anga dernier là. D'accord. Adamade ni dara ira là, il bi fait besoro, il bi fait beke. Donc, en allant là, il faut que nous ayons contribuer de façon positive. Il va y avoir des gens qui bon là, mais des gens qui sont demain. En allant faut que vraiment intérêt ko ni ne ta là ou bien ni ne ta bala, ma soutenir ta talenta soutenir. Il faut qu'on laisse l'intérêt particulier de côté et qu'on suit l'intérêt général. On va faut alaka mali kolosuma, alaka mali djou malo.
ali bi an ka ɲɛmɔgɔw bi sira minnu fɛ an bɛ ala deli hali bi u ka continuer o sira fɛ nin jamana saba ninnu ala k'u bɔ bolo la ala k'u jamanadenw ala k'u bɛn ala ka hakilila di an bɛɛ lajɛlen ma o faamuyara Cheikh e ka kuma kuncɛ kuma ye jumɛn ye ne ka kuncɛ kuma ye foli ye ka se Jani FM barakɛla bɛɛ lajɛlen ma ka kase min yɛrɛ fo kosɛbɛ don o don an b'a ka information lamɛn sincèrement ne b'a admirer kosɛbɛ voilà donc k'e yɛrɛ fo i ka cɛsiri la sincèrement voilà ala ka